An balima ani yankuma an b'a yira la k'a fɔ ko kununko ni o ye tɛnɛndo ye an ka duguba min bɛ kɔrɔnfɛla la ni o ye Gawo ye yen kɔni baara fosi ma kɛ transport foyi ma bouger wa fɛnɛ commerce foyi ma dayɛlɛ ni o ye boutiques ye yen kɔni yen kaw kɔni bɛ fɛ k'a yira nin wale in na ko k'a yira terroriste la terroriste minnu bɛ ka fɛnjuguw ta k'a ɲɛsin yen habitants ma ko olu kɔni olu tɛ siran wa ko olu kɔni bɛ to yen wa ko jamais ko terroriste ko olu tɛna se ka se olu gawokaw la ni wale in fɛnɛ kɔnɔna na gawokaw bɛ fɛ k'a yira fɛnɛ ko olu kɔni u b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ k'u ka ko bɛɛ kɛ walasa lakanabaliya min bɛ Gawo kɔnɔna na a ko ka se ka ban cogoya min na o hakilila jiginna Gawo kɔnɔna in na semaine tɛmɛnen ni o ye mercredi don ye mɔgɔ 80 ɲɔgɔnna o kɔni tun sara attentat juguba la min kɛra MOK camp dɔ kɔnɔna na terroriste dɔ de tun ye bombe siri a yɛrɛ la ka taa a yɛrɛ exploser o lakanabaliya kelen in hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw mɔgɔ 3 kɔni sara Gosi ni o ye dugu ye dugu min bɛ Tɔnbukutu ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔdasiw 3 in sara ka d'a kan o sɔrɔdasiw in tun yɛlɛla olu ka mobili yɛlɛla fɛnjuguw kan fɛnjugu min b'a fɔ ma ko mine u ka mobili yɛlɛlen o kan mobili explosera olu 3 sara o la o lakanabaliya kelen hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko sibiridon Gacia ni o ye kɛlɛbolo dɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka mɔgɔ 14 sara Kidal mara kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko o kɔni o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka wale o ye CMA de CMA min ye rebelle kɔrɔw ye olu ka wale ye mais nka CMA kɔni y'a yira ko olu kɔni nɔ fosi tɛ nin na ko olu ma fosi kɛ ninnu na ka d'a kan k'olu ye accord de paix signé k'o la k'olu kɔni ye kɛlɛ bɛɛ jɔ min ye k'a ɲɛsin kɛlɛbolo wɛrɛw ma minnu ye accord signé an balimaw ni kibaruyaw de tun b'an bolo k'a lase aw ma an ni ce aw ka tulomajɔ la